lase aw bɛɛ lajɛlen ma nin sanga in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Sherifila kan jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan nin y'an ye Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnya la Koroko ka bɛn bi août kalo tile 4 ma san 2026 ka kɛ ni an fa n'an karamɔgɔ ani an ka Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ale nana mawluduba min ɲɛnamaya Côte d'Ivoire ya Abidjan juillet kalo tile 25 tɛmɛnen Jamiyatul Ansar-Din bolofalaba min bɛ Côte d'Ivoire u y'a kanu a ka se ka nin munumunu ninnu kɛ ka se ka nin se nin dugu sanuma ninnu na walasa u k'u ɲɛ da a kan a ka duwawu kɛ u ye Ala sɔnna a ma kunungo Korokokaw olu ye bisimilali kɛ o baara o kɛra wasaba ye bisu in na de y'u ka wajulu ye aw yɛrɛ ku ɲɛ bɛ jama bɔlen do ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ dugu bɛɛ ni kana bɛn ni bisu in na wajulu ye maa min kɔnɔlen do kɛnɛ in kan o ye kɛnɛ yɛrɛ tigi ye n'o ye an fana an karamɔgɔ a Seydi Sharif Ousmane Madani Haidara sɔni a bɛna kɛnɛ sɔrɔ o la aw bɛɛ lajɛlen ka to sɔgɔlen Sherifila kan aw minnu n'aw bɛ fɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ sira kan Sherifila TV officiel aw bɛ jo kɔnɔ aw bɛ a ɲɛ direct la nin waati in na an bɛ Elhaji Ousmane Kane an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn yan fo Moribabugu la Bamakɔ studio la ka Mohamed Keita fo ka Saka Kulibali fo ka duwawu kɛ Ala ka baara ninnu bɛɛ ɲ'an bolo an ka équipe technique min bɛ Côte d'Ivoire yan kɛrɛnkɛrɛnya la Korogo yan su in na Zakariya Danbele ka fara ka équipe bɛɛ kan Jacques Bower an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ye donba ye bi su in na an fana an karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara Koroko ka bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'ale de kɔnɔ su in na ka kɔn o ɲɛ wulada in na Ala sɔnna a ma a taara ka taa foli kɛ a ka laada de don n'a sera dugu o dugu a bɛ taa foli minnu kɛ Koroko mairie la Koroko jamanatigi ani Koroko maire ka fara Ferekese député kan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ walasa ka se ka taa nin cɛkɔrɔba ɲuman in k'a bisimila Ala sɔnna a ma o baara ninnu kɛra wasaba ye u y'a kanu k'a fɔ ko nin cɛkɔrɔba ɲuman in a ka duwawu kɛ Koroko mara bɛɛ lajɛlen ye a ka duwawu k'u ye u ka denmisɛnninw barika ka se ka d'u la cɛkɔrɔba in min ka duwawu tɛ bin o de ye a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara o kɔfɛ a taara ka taa Buwake Koroko a Kozim ɲɛmayaso min bɛ yen nɔ n'o b'u yɛrɛ ka misiriba kɔnɔ a kɛnɛ kan Koroko alimamiba kun bɛ yen Koroko Kozim a ɲɛmaaba kun bɛ yen an ka tarikatigi bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen ka cɛkɔrɔba in k'a bisimila Cheikh Ousmane Madani Haidara bi ale bɛ ka diɲɛma de lakalan an kana ka taa taasira min fɛ an silamɛw wasa an ka don da kelen ka bɔ da kelen a ka kalan min b'a bolo a ko silamɛw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka taasira ko ninnu dabila an bɛɛ ka ɲɛsin asulu ma n'o ye silamɛya yɛrɛ ye min ye n'o ye kalimatu la ilaha illallah muhammadu rasulullah bi wulada in na a seginna o kuma kelen de kan a ko sabula bi an bɛ yɔrɔ min na bi ko 120 kun bɛ yen an kun b'a kɛ mɛ an bɛ bi diɲɛ min na an k'an kɔlɔsi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa an k'an jija fana maa minnu ni silamɛw tɛ n'u ye diinɛ wɛrɛw choisi u ka balo an kɛrɛfɛ nin de bɛ ka kɛ kumakanw ye cɛkɔrɔba in a bɛ ka boli ni min ye nin kuma ninnu n'i y'a lajɛ a m'a daminɛ yan depuis Mali kɔnɔ nin kuma ninnu a y'a baaraw daminɛ a ye Mali silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka don ta kɛrɛnkɛrɛn n'o o kɛra juillet kalo ale ye tile 20 Ala sɔnna a ma palais de la culture la o baaraw fana kɛra o kɛra ko wasalenba ye o ma dogo o la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di nin tournant ninnu hakilisigi b'a la basigi b'a la nin cɛkɔrɔba in tɔ t'a la a sɛgɛnnen don mais a mago bɛ min na a ka ca Ala fɛ n'a y'a kɛ a kɔfɛ a ka ca Ala fɛ a b'a dɔn hɛrɛ dɔrɔn de bɛ yen n'i y'a lajɛ nin tournant ninnu kɔnɔ a bɛ wajulu min kɛ o ko tɛ reçuali dɛ ani duwawu ɲinina minnu bɛ na cɛkɔrɔba in ka kabako ye o de ye munna k'a daminɛ wulada fɛ tuma dɔ la depuis 16h fo ka taa 19h se reçuali bɛ kɛ o kɔfɛ 22h fo ka taa souvent 1h du matin reçuali bɛ kɛ jama dɔ bɛ don olu ta bɛ kɛ jama wɛrɛ bɛ don kabini Abidjan kabini Buwake kabini Koroko nin baara ninnu bɛ yen mɔgɔw tɛ da mɔgɔ la gansan mɔgɔw tɛ sɔn mɔgɔ ye gansan Sherif Ousmane Madani Haidara Ala y'ale dilan de parce que ni Ala b'i fɛ k'i dilan a bɛ fa ɲuman d'i ma a bɛ ba ɲuman d'i ma a bɛ bɔkolo ɲuman d'i ma ka tila k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye k'i kɔlɔsi i kana don da dɔw fɛ min b'a to sini dɔ kana fɔ ko karisa ye nin kɛ karisa ye nin kɛ o la ale ka lamɔ
anaka aywa nin jugo ba min bala ala sonama amba foko ala sonidu ka fara hikma min bala kodo min bala famu min bala ibai itbe me ni kiraute ni nabi nyumonte wallahi tay joni kala gansa bi ayeli hakli sigi de be ayeli bi hakli sigi de be fitnawu ayo ban anyo me korofo la yanda balban kosobe mogo do be wallahi ulu ite mogo ka nyuma uta adugo fiyo anga chokoroba drami amba fo ka wala nyumando ya fo Abidjan ale ya fo anye ka fo ko kore flak me nyogona no e Corée du Nord ani Corée du Sud ko wulika jo nyinina diam fam befe ka fo ko ka mogo nyini mi meta kata kuma nyogonya ke o kuma nyogonya jama mi nyina ka tlanka u blaka taka Cheikh Ousmane Madan Haidara denga kumbala no e Sherifa Amati Jan Haidara bi ala sonama o Corée flaya tege di nyogoma wala mogo ka don mogo de ba mbolo ante mogo min don anyabala mogo de do ina fo an mais anga famu mogote ina fo an abe kuma iba fo ambe kuma chogomi abe tagama iba fo ambe tagama chogomi mais nyana yeli la ambe minye mais fendo be ni chogoro bayina minte mogotowla alaka mam yamariale munu be dugukolo sanfe nubena ube mogoni fiadla ni chogoro baye adodi niye mali laje kaka jama laje abiki kono ko chogoro baye akaneme mali donela niye 26 marti falenye katlaka kai esad makoro fale kana sigaso esad bameba ko o fale ona nyogona esad munu nabu fa abiki kono ko malew ne ba fe mais anale Côte d'Ivoire Félix Ofoy-Boigny no e esad Félix Ofoy-Boigny o fali niyo ye ango a tiena jaga Ivoirien fana be afe kosobe surtout Abidjan ambole anana boka anye jama minye ayanda balba ambole anana koroko anye jama miye wala na ija foko dien bele be chokoroba ife mogote ke mogo fe gansan mogo be ke mogo fe waliya do de la o waliya nunu ala sona abe dafara ni nyogona angumaye abe fo mogo ba nunu be nulu nukume nasi di mogo ma uka nasi utebi walma mungume furakeluke walma mungume sebe undi me kaye morite kaye la turudalate turabudalate wajulukela de don mini akadi mogo ye aba foko ko dabla ay galon dabla ay shel dabla ay jeneya dabla o kuma nunu mani nin chamanye mais ni alaje aleka baraye olude ala sonama o kuma fo ani ay nyeneme peke o foli la mais dongo do de be faraka wala wallahi ni Haidara mogo kana ka ala don ni Haidara mogo kana ka hakli soro ka don ko jena tigala ni nyogona ni ala yuke ikoniya bay ibado ka foko ala mogotila ameni chokoroba info ka wala nyimando ka Ivoirien fo cheni chena Mali Côte d'Ivoire wallahi mogo iko kibu ubo nyogona abiseka ke ite histoire kalama bi antara korogo uka jamana tigi kumbe abokolo mumbe malla aduna bela ube nyogon kalama chogomi aduna bela ka damne cheba ani bamebaw adaduna bela ibaye dugukolo kelene do tubabu de nana kana frontière sigi anga jamana uni nyogonche sinon Mali Koulibaly oye Côte d'Ivoire Koulibaly Mali Diallo oye Côte d'Ivoire Diallo Mali aywa Keita oye Côte d'Ivoire Keita ane fakele mbakelenye ni ya laje ane furu nyogomo ye ni ya laje ane yekelenye surtout islamia frontière te islamia la frontière te wala amani ala fe bani be ka bara minke ala ka andeme ka bani aga kuma nunu ala ka se ka andeme ka se ka ufamu ka barake ni aye amba fu ka wala nyumando ka foli la shaka dembayama wallahi ni chokoroba inga dembaya iba laje kalambula ni de musoma laje ni watina Seida ina alebe Côte d'Ivoire abe kene kono Seida Mimi Haja VIP abe kene konnana Seida Balakisa abe kene kono ya Seida Nafisatu nunu bela jile alaje ube wulika jomina ube chesimna katasi Seida Makorobama ona nyogona wallahi iba donka foko nunu mogobu faga kumana ufa beka bara minke umogobala ula Haidara ko ala kodo Haidara ko islamia ko de do ula bisuina Sherif la tele
a nana silamɛ bɛɛ de kama n'i y'a lajɛ bi mɔgɔw lafiyalen don mɔgɔw dusu sumalen don a tɛ kɛ gansaw an b'an ka directeur fo yan Usumani Sogore ni ale ka accord de n'o ye a ka jɛ a n'a ka wuli ka jɔ ka fara technicien ŋanabaw olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin baara ninnu bɛ se ka kɛ nin bɛɛ bɛna lajɛ aw fɛ directement direct la aw bɛna nin jɛmukan ninnu a wajulu ninnu bɛɛ lajɛlen aw bɛna ye wa an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka baara bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔna na a Seydi Seku Usumani Madani Hayidara seni sɔɔni a bɛna se yan an ka fadi ɲɛmɔgɔbaw b'an bolo yan Surakata Salamantaw Adama Sanogo Alhaji Modibo Jalo ka fara an ka karamɔgɔbaw kan n'o ye Sheikh Musa Sangare Ibrahim Jata Laji Sangare o n'a ɲɔgɔnna karamɔgɔw hakili bɛ fɛn o fɛn na Hayidara ka cɛkɔrɔbaw la u bɛɛ lajɛlen bɛ yan an balimakɛ Lɔbugu ayiwa ale bɛ an bolo yan ale min ye karamɔgɔ terikɛ a b'an bolo an b'a fɔ ka Adama Lubugu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an b'aw ladina k'a fɔ karamɔgɔ ka cɛkɔrɔba caman bɛ yan i n'a fɔ Isa Kante Nabi k'a fara fɛn min ye Idris Kulubali Côte d'Ivoire ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo yan ni ala ni kira sɔnna ma bisu in na ka di bisu in na ye donba ye Korogokaw an b'a fɔ Korogo n'i y'a lajɛ kabini an cunna yan walahi nisɔndiya sewa o dɔrɔn de bɛ yen n'i y'u ye u bi i fo k'i bonya f'i yɛrɛ bɛ maloya foyi de t'a kɛ ni kanu tɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka an n'u dɛmɛ bi an taara u ka COSIM kɔnɔna na COSIM ɲɛmɔgɔba min bɛ yen ani u ka alimamiba min bɛ yen u ko Seku Usumani Madani Hayidara k'a barika ye k'a barika ye a barika ye mun na a bɛ bɛn kuma min na a barika ye mun na a bɛ k'a ɲini maanifinya kalani parce que fo mɔgɔw ka ko dɔ de faamuya Serif bɛ ka min yira mɔgɔw la ko nin ye silamɛ ye nin ye chrétien ye nin ko k'a tɛ diinɛ la mais aw bɛɛ bɛ se ka jɛ cogo min ka bolo dugu kelen kɔnɔ aw ma kɛlɛ kɛ dɔ ma bin dɔ kan o de laɲinina silamɛya nana o de kama ala ye ale kɛ bi anw ka nabi ɲuman ye anw ka kira ye min bɛ k'o kumaw ta k'o fɔ kiraw y'a bila yɔrɔ min nabi ɲumanw y'a bila yɔrɔ min Seku Usumani Madani Hayidara ala ye ale bila a ka se k'o tɔ lase o de la maa da tɛ se a la maa ka kɔrɔtɛ tɛ se a la fɛn bɛɛ kɛra nin cɛkɔrɔba in na walasa k'a dade walasa k'a lagosi walasa k'a bonya nin na ala ma sɔn sinon poison min donna a kɔnɔ ni ala kun jɛra n'a ye walahi bi kun t'a sɔrɔ ala ka si d'a ma nka cɛkɔrɔba ye nin maɲumatɔ ko bɛɛ kɛ ka kɛnɛya ka tɛmɛ o kan mɔgɔ minnu kun ye poison don a kɔnɔ a ko k'a yafar'u ma a waati kɛra n'i y'i sigi k'a lajɛ 2018 kɔnɔna na Mali kɔnɔna na politiki ko wulilen u y'a da la u y'a fa ma nka a ma foyi fɔ a kun bɛ min fɔ ansaru ye waati bɛɛ a ko aw kana mɔgɔ si jaabi a ye kow di ala ma aw ye kow di ala ma walahi nin kuma in anw y'a ye dɛ maa ma kun sen bɛ nin janfa in na maa ma kun sen bɛ nin waleya in na walahi ala y'a bɛɛ ta yira la yan'u ka sa min sera ka bɔ k'a fɔ o min ma se k'a fɔ o a bɛɛ y'a ye wa n'a y'a bolo sin yɔrɔ min na n'aw ma taga yen ayi aw b'a ye o de la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn mɔgɔ min de don a kɔnɔ jɛlen don mɔgɔ min don duwawuden don mɔgɔ min de don a basigilen don hɔrɔn don ladiri de don a ɲɔgɔnna karamɔgɔ fila ma tagama nin dugukolo in sanfɛ maa si kana a yɛrɛ nege o la karamɔgɔ b'i bolo i ka karamɔgɔ ye karamɔgɔba ye karamɔgɔ b'i bolo i ka karamɔgɔ ka kɔlɔsi ka jan karamɔgɔ b'i bolo i ka karamɔgɔ jamatigi don mais karamɔgɔ si tɛ i n'a fɔ Basanga Ba Zumana a Seydi Seku Usumani Madani Hayidara o de la kunungo ani Buwakekaw ka kanbɛnda kɛnɛ kan nk'ale bɛ kumaw de fɔ minnu ye dilanni kumaw ye a ko n b'a ɲini aw fɛ a ko a hakili to ɲɔgɔn na n b'a ɲini aw fɛ a ko a hakili to aw ka denmisɛnw na n b'a ɲini aw fɛ aw k'aw hakili to mɔgɔw la aw ni mun tɛ diinɛ kelen na aw ka hinɛw la aw k'u ladon n b'a ɲini aw fɛ réseaux sociaux kan lagosi min bɛ yen kuma minnu bɛ yen n b'a ɲini aw fɛ yarabi aw da kana don a la aw kana mɔgɔ neni aw kana mɔgɔ lagosi aw kana mɔgɔ lebu fɛnw de don min ka bon kosɛbɛ mais a bɛ mɔgɔ dabaliban bi ale bɛ yɔrɔ min na bi k'a ye min bɛ ka da ale ma min bɛ ka fɔ ale ma mais ale yɛrɛ ŋaniya a n'a a kɔnɔko ye nin de ye k'a ɲɛfɔ a ka kalandenw ye nin serifukɛ in ala de b'a sara o la Alhaji Sangare bi ale b'an bolo kɔrɔ yan an n'ale an bɛna dakuruɲɛ kelen d'a ma bisu in na nisɔndiya min b'a la a ka se ka a ɲɛfɔ an ye an karamɔgɔ Alhaji Sangare ale b'an bolo kɔrɔ yan Serifula TV kan an bɛ direct la nin waati in na nisɔndiya jumɛn de b'i la kunungo karamɔgɔ bisimilayara Korogokaw fɛ yen
anye jama mi ayan dabalba kana bisu ina wajul kero la jama mi be alaji ne mikro jira ima dakunya flajuma ne bi bolo ka kosegin koroko kawma ani karamo ka nin nali amse ka bla kadiri jumen kono alhamdulillah anga nisondia alhamdulillah nisondia e miye ode abe alakira ka kuma do de chantigia anya koro alakira ko sallallahu alaihi wasallam koni ala e jondo kanu aba fo sangolo meleka wiye koni karsa kanu afana e kafe donc sangolo meleka bebe ka tigi fe ko aywa betla ka fo du ko meleka wiye ne karsa kanu ay kafe olu fana be ka tigi la mo fe ko fo kana ke dunya mo bebe ka tigi la mo fe angala mo ta atemena fokoma yeko e fokoba awire jamae ka be tourner ndamnena aywa mi yere jela anyi katimeni beka o de islame bela jelende farale no nyoka angara mo ka kumbelila ani angara mo bismillah ani angara mo ka kuma usonjilila donc vraiment ama dans foi soronina andi son ka di en farika foni surtout en fleur korogo ya chuguni chugomina ni ye cortège ye korogo ya kunungo karamo duna korogo ya chugumi akabo haklima aywa ala fana sona shuna wajuli ayra nyabe kenna kene amasayala akela wasai donc ame anyini ala de fe tourner ala ka ayirana her akunche irana herela nota damne fosisa akela wasani wasadrondi ama nyala fala karamo re me angoro ka kenyani lafia dama nikira horoma so ya rasul wasalim alaji ambi foki wale nyumando barato be nyefe angana ka se yoro jumauna sabula labe umbe ka ke fam befe wasa ka seka ni chokoro bayin kumbe wallahi wati resu doyala ivoirien una wakati doyala ana programme initial mi tout talendo no ye a wulani programme yere kana na an yere kunye an yere de ya labeti ha mais antala ka nimisa asuru nyana parce que yoro to e fla doron programme initial la no ye bundiali ani wojene bon vraiment ni cette manière on m'a prolongé mais moldu fana be ka surunya note ni programme to de tout la sisa inshallah mais ni ala sona folum na ke yoro woro wula karamo sigito inshallah kataka boaki. Merci beaucoup Alaji ambi foki wala nyumando mawla dunia ka fo ambe wele bla bunjali kawma angana kata bunjali awya e koroko kaw ye bismillah ke chogomina amake fen dugulenye koroko ha shaw be bora kata kumeli kenekan wala bunjali kaw hakilla utlu benani wati na medreti la na datura awla akuma kone abeke fenye mini abito lakalle wala ka shawni akwa kono ashika na toy bunjali bega bo kani chokoroba nyumai ka kumbe me kuma jumena ngoni chokoroba yin ale nanani hakilna minye jie kono jie soveli sirade do ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ala jabe foko nabiyur rahma kana rahmatan lil alamin akala hina min chira jie bema o hina jumene do anani wale ya munuye ni dona kono dorobe hina soro hina doye jumenye ma min sonaka madoka ko twin o tigila mo hina soro wa hina se mo rema o le lay baye ka fo Cheikh Ousmane Madan Haidara ka nyene maya kalawun ba kono ko chaman ba kono mo sugu ya bela jilen tugura ko beni ngania beni inaku mais mi yere tay ala koy amadugo parce que hay na ya soro ala yi datu modola ka foyte dondala ni tugura ni chogoro bayina ala ni chogoro bayin ngania kama ala be songa fale ki dondala anyo chamani wala amba foka wala nyumondo aka nyuma yala aka fonni sire yala aka chefari yala aka konon jeli yala wala la bi antara korogo meri konnana korogo merko ko duaw kenye amado ko da ko sheriff ke ka duaw kai parce que abado ne frege député ale fana ko duaw kera ale ko ka duaw ko segin tuguni sabula kale duaw nyini ma fe mo me kata mawludula ko duaw kenye o tigila mo o tara chifo ko ka duaw ke kale ma tuke amatake amase morima ko ala sonama ko duaw jabira ale kera député ame duaw ke ala ka to chef ke be duaw fen la bi ko divar kono ala ka be jabi wala alaji Ousmane kana ame mikoro segima soni chireke be na ni ala sonama ame tlaka nyongol soreya wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Asali sale wa ku biti ya